farinya, nege, musoko, sonjuguya, salbatoya, jamaninya. Nin jogo kelen kofɔlen ninnu de ye malikɛba tamasiyɛnw ye. Ni tile kɔni bɔra ka ban, ale de ye masakɛ ye, sɔsɔcogo t'a la. Ni tile bɛnna, sorofɛn juguw bɛ wuli u ka baaraw la. Sufɛla kɔni na, basigi bɛ don galama na. Malikɛba cɛman ka kan k'a daga yɔrɔ bila, ka sɔrɔ k'i kunda yɔrɔw kan, kasara bɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ minnu na. Yan yɔrɔ ninnu na, k'o kɛcogow tɛ kelen ye. A ka kan k'i kɔ da fɛn bɛɛ la, wa dibikuru fana cɛ la. I n'a fɔ tile bɛ bɔ a bɔ waati cogo min na, kabiri lawale la ni fadenya kɛlɛ bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Bi kɔni tile bɔfan ma ɲɛ fɔlɔ. Su kelen bɛ yen. Waraw ka fan fɛ, u dɔla kelen fanga ni o se banna, o sara. Maliw yɛrɛ dama bɛ k'u ka dusukasi n'u ka misimisi jira. Ni malimuso min filɛ nin ye, se wɛrɛ foyi t'a ye ka t'i ɲɛmadogo kɔ. Min da ka d'a la, a ye sira min minɛ ka se nin yɔrɔ in na, a ka segin a kɔ k'o sira kelen minɛ min b'a kunda yɔrɔ basigilen kan baji kɔnɔ. Laadalako la, Maliw ti deli ka boli kɛlɛ ɲɛ, nka nin kasara in sera k'o sɔrɔ cogo di? Nin de ye malikɛba yɛrɛ ye. Dɔ in min filɛ, a sina kɛ. Walasa k'a yira k'ale de ka fanga bɛ boli nin yɔrɔ in kan, malikɛba kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a ka masaya golo lafasa. Malimuso minnu filɛ nin ye, jan kan ka to ninnu na kosɛbɛ, walasa ka ninnu fana kisi f'i ja ka gwɛlɛya, fanga fana ka k'i la. Malikɛ minnu b'a ɲini ka gɛrɛ malimuso ninnu na, u si de b'u sen tɛgɛ kɔnɔ ka yaala. N'u kɔni ma se k'a to u gasi ka sigi, bɔnɛkisɛ bilen y'u ta ye. A n'a sogobu tɔni 2 girinya an filɛ sisan min na fɔlɔ, nin de ye malikɛba ye. Tiɲɛ don, i bɛ se k'i ka sebaya kɔni boli ji kɔnɔ, nka o t'a bɛɛ ye dɛ. Fo k'a sɔrɔ gerekanaw de b'i bolo, bin bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na. Wa o yɔrɔ de la, malikɛba kelen dɔrɔn sago tɛ gerekana binw bɛɛ la. N'i ye Maliw yɛrɛ ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ, a fanba u bɛ t'u ka balo ɲini gele sanfɛ. Wa n'u bɔra baji kɔnɔ k'u ka sufɛ yaalaw daminɛ kumani min na sa, u bɛ kungofin dɔw cɛci bin ɲini kama. U yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ minnu ni sogodun waraw bɛ k'u sugandi k'o k'u ka binganikɛ yɔrɔw ye. Su o su, malikɛba n'a ka kɔlɛ, u ka kan ka kilomɛtiri 2 ɲɔgɔnna de taama gere sanfɛ walasa ka bɛn ni yɔrɔ ye u bɛ se ka bin dunta sɔrɔ yɔrɔ min na. Taama dan de don. Nka o kelen pe dɔrɔn tɛ gwɛlɛya ye dɛ. Siranyɛfɛn belebele bɛ ka i kunda malikɛba n'a ka kɔlɛ kan. Kuma dɔw la a bɛ fɔ nin ma ko bɛnsema, warakulu kɔngɔtɔ ani u yɛrɛ bɛ ka taa fan kura ɲini. An bɛ tilema na, i n'a fɔ Maliw yɛrɛ, ninnu fana mago bɛ gerekana dɔ la ani ji kɛnɛ dɔ. Waraba 12 k'a daminɛ fitinin fo kɔrɔbalen, wa nin bɛɛ dala dumuni ka kan ka ɲini.